Nigeria mɔgɔ minnu fagara juin kalo tile 5 jarijɛkulumaw ka dankarili wale dɔ senfɛ église catholique dɔ kɔnɔ somɔgɔw an'u terisiraw ni sigiɲɔgɔnw farala ɲɔgɔn kan ka taa sibila laban kɛ ka taa ni makofɔlɛw ma bi juma. Sénégal jamana finitigi polisiw ye u ka fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Ousmane Sonko ka so dalala bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma sɔgɔmada fɛ ka kɛ ni girinkajɔ walew ye minnu tun kan ka kɛ a kanubagaw ni faso jama fɛ walasa k'o lajɔ. Sénégal baɲumankɛ tɔn dɔ ko ONG Sahélienne n'a filɛ nin ye jamana tilebiyan fan fɛ ye bataki dɔ labɔ gɛlɛya min bɛ Mali jamana Burkina Faso ani Nigeria ka laɲini dɔ ye ka sigi ka fɔ kɛ ni jamana politique tɔnw ye. Kenya finitigiw bɔra ka gazi lacrymogène fiyɛ Nairobi girinkajɔla mɔgɔ caman ka bi juma sɔgɔma. Jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen kɔfɛ ka jalaki bi Masayiw n'u ka baara bɛnnen don Biga mara ma. Gɛnnen kɔfɛ ka bɔ u ka sigiyɔrɔw la yɔrɔ min lasagonen don nin waati in na ka ɲɛda kura d'a ma u ka jamana kɔnɔ ko destination touristique. Nigeria ɲɛgɛnkɛlaba Odunayo Fawunda san 27 ka baara bɛnnen don nɛgɛkuru ani marteau bayɛlɛmali ma ka kɛ jaw ye. Nɛgɛkurun ba 50 de bɛ kɛ ka ni ɲɛgɛn kofɔlen kelen dilan.